Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. E tiɲɛ wulila namara sikolonbaw yo tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori yo tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila dabali jugu kɛ mori yo tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على القائل خيركم من تعلم القرآن وعلمه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. عم بالمشرف لتيفي لجبو أموفو نسلمك فولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على كلا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أبا كولا مغولا صن هرما وإمام يقرأ كلام كادون كما ورلا الدنيا على ni sunkalo jɔra jamana in kɔnɔ an ka misiriw bɛɛ lajɛlen na an ka alimamiw ye kuranɛ tafsiri kɛ silamɛw ye. Ni sunkalo tɛmɛna ka waati dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen tafsiri min kɛra sunkalo kɔnɔna la ko o kuncɛli baaraw kɛ, o de kɛra an ka alimami fɛ n'o ye alimam Adama Koyita ye, ni ale ka misiri filɛ nin ye Torokɔrɔbugu bada la, ni a dɔnnen don ni Bayisa Jige ka misiri ye. Ale ye kuranɛ tafsiri min kɛ sunkalo tɛmɛnen in na, o kuncɛli baaraw de kɛra karidon février kalo tile 18 san 2018. Karamɔgɔ caman ni alimami caman ni maaba caman tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔ. An karamɔgɔ alimam Adama Koyita a ye kuranɛ suran labanw tafsiriw kɛ an ye. An ye min sɔrɔ o kɔnɔna la, an ka jɛ an ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Nin ye dayɛlɛli kofɔ suran ye, ni o ye kuranɛ suran fɔlɔ ye, ni o ye kuranɛ suran laban ye. Suratul Fatiha a nafa tɛ se ka fɔ k'a ban balima alisilamɛw. Suratul Fatiha a nafa maa si tɛ se k'a fɔ ka ban. Ale de adamaden ni Alahu taala ni ɲɔgɔn cɛ. Don o don i bɛ kalikan de di Ala ma. Don o don Alahu taala hadamaden de b'a kali k'a siɲɛ Alahu taala ye don o don. Seli wagati o seli wagati an b'an kali k'an siɲɛ Alahu taala ye nin sura in na. O de la mɔgɔ o mɔgɔ n'i dumina kan k'a kalan, i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ hɛrɛ sɔrɔ a la. Dɔw bɛ yen olu t'u ka alako baara ban fewu fo u ka nin sura in kalan. Dɔw bɛ yen n'u bɛna alako baara fɛn o fɛn daminɛ, u b'a daminɛ ni nin sura in ye. Tɔgɔ caman de bɛ a la, i n'a fɔ an tɛna se ka o bɛɛ lajɛlen fɔ wagati geni kosɔn. O tuma nin sura in an kan k'a dɔn k'a fɔ an ka dumi a kan, an k'a ɲini k'a kɔrɔ dɔn. Tawhidi ni o ye Alahu taala kelebanteya ye, a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'a bila nin sura in kɔnɔ, i n'a fɔ aw yɛrɛ bɛna bɔ a kalama sisan sisan. Bisimila. Ayatuha, aya min bɛ nin sura in kɔnɔ, sabu aya aya 7 o de bɛ nin sura in kɔnɔ. Bisimilahi, an b'an ka kalan daminɛ ni Alahu taala ka tɔgɔ ye. Arrahmani, masa min ni diɲɛ hinɛ labɔlen tigi don. Arrahimi, lahara hinɛ kɛrɛkɛrɛ tigi. Sise, adamaden ka seli la, n'i ma fɛn min kalan i ka seli la, i ka seli tiɲɛna, o ye suratul Fatiha de ye. Mɔgɔ min n'i wulila i y'i jɔ i ko Allahu akbar, i ye kul huwallahu kalan jɔko fɔlɔ la, i ma alifatiha kalan, i nana i kunbiri minɛ, i jiginna, i hakili jiginna a kɔ kɔfɛ, i k'a dɔn k'a fɔ o jɔko a tiɲɛna. N'a dilayɔrɔ ma tɛmɛ, n'a dilayɔrɔ tɛmɛna dɔrɔn k'a fɔ k'a tiɲɛna. Nka n'a y'a sɔrɔ i tun ye alifatiha de kalan, nka sura min b'i da a kan i ma o kalan, i ka seli ma tiɲɛ o, solution bɛ sɔrɔ o la. O tuma o de la alifatiha sura de don, sura min ni adamaden tɛ se ka kara kɔ fe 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 fewu. Alifatiha a kalanni wajibi de don. Alifatiha n'i selila n'i ma kalan i ka seli la, i k'a dɔn k'a fɔ ko fu de b'i bolo. O de la alakira alayhi salatu wa salam a y'a fɔ a ka kumakan na, a ko seli tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ma suratul fatiha kalan. Maa o maa n'i selila n'i ma suratul fatiha kalan i ka seli la, i ka da la k'a fɔ ko a ma ɲɛ. O tuma nin dɔrɔn kan ka an wasa, an bi an balimamusow, an balimakɛw minnu ni Alahu taala m'u garijɛgɛ kalan na, an k'an hakili to nin yɔrɔ in na k'a dɔn k'a fɔ hali n'i ma se ka kuranɛ suran tɔw dɔn, o tuma i miiri, i k'i cɛsiri alifatiya ni o ye suratul fatiya ye, a ka dɔn i fɛ. Hali n'i ma suran tɔw dɔn, tɔw bɛ kɛ ka ale de dafa. Ala ka hakili ɲuman, Ala k'a di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. N balima sɔrɔ. Bisimilahi, an b'an ka kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ ye. Arrahamani, masa min ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ye. Arrahimi, lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi don. Allahu akbar. Alhamdulillah. Alahu taala ko tando bɛɛ lajɛlen ale Alahu taala ta de. I m'a ye dɔnnibaw ko alhamdulillah, ko Alahu taala y'a jira yan, a ye tando bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan, ko tando wɛrɛ ti kɛ se, tando tɛ yen min ka bon, tando tɛ yen min bɛ di maa wɛrɛ ma min nafa ka bon ka tɛmɛ ale Alahu taala kan. O de la a y'a yɛrɛ tando, o de la Alahu taala y'a yɛrɛ tando k'a ban. Maa n'i ye Alahu taala tando cogo o cogo, n'a sɔrɔ i bɛ fɔ Alahu taala yɛrɛ kɔfɛ. O de la ko alhamdulilahi, ko tando bɛɛ lajɛlen dafalen o bɛ Alahu taala de la. Misaliya la, n'i ko masakɛba, n'i ko Amérique président, aa ko puissance don diɲɛ kɔnɔ, u bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na. Mais n'i y'i sigi k'a miiri tuguni, i b'a miiri k'a jira tuguni k'a faamuya k'a fɔ e yɛrɛ ye min fɔ, i ma kuma yɛrɛ fɔ, k'a sɔrɔ a tɛ se foyi la. Hali a bɛ so min kɔnɔ, a tɔnkɔfɛla ɲɛ tɛ a la. Walahi, a tɔnkɔfɛla ɲɛ tɛ a la. O tuma Alahu taala de ye masa ye, masa min n'a bɛ dɔnniya kɛ sanfɛ, masa de don a bɛ dɔnniya kɛ duguma, masa de don fɛn bɛɛ lajɛlen a b'olu kalama, min tɛmɛna ani min bɛna, Alahu taala bɛ nin bɛɛ lajɛlen kalama. O tuma nin b'a jira k'a fɔ maa ti tando kuma fɔ Alahu taala la, fɔ i bɛ dɔɔni dɔɔni de fɔ, i tɛ se ka se Alahu taala tando la. O tuma an b'a ɲini Alahu taala fɛ, Ala ka hakili ɲuman d'an ma, an ka tugu Alahu taala nɔfɛ. N'o kɛra dɔrɔn, o tuma tando bɛɛ lajɛlen nafa an bɛ o sɔrɔ. N balima alisilamɛw. Ala jumɛn ko de don? Rabbil alamin, Alahu taala min ye danfɛnw tigi ye. Rabbil alamin, danfɛnw tigi ye. Alahu taala m'a fɔ rabbil insan dɛ, rabbil jinn a m'o fɔ dɛ, rabbil alamin. Ala jumɛn de ko don? Alahu taala min ye diɲɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen olu tigi, ko o de ye Ala ye. O tuma Alahu taala ka danfɛnw maa si t'a hakɛ dɔn k'a ban. I bɛ dɔɔni de dɔn, n'o tɛ k'a fɔ mɔgɔ de bɛ yen k'a fɔ o de ko ko n bɛ se ka Alahu taala ka danfɛn da fɔ k'a ban, nkalon b'i da. O tuma Alahu taala y'a jira k'a fɔ sisan ale de ye danfɛn bɛɛ lajɛlen tigi ye, an bɛ min dɔn ani an tɛ min dɔn, k'a fɔ ale de ye olu bɛɛ lajɛlen tigi ye. Bisimila. Arrahman, Ala jumɛn de ko don? Diɲɛ nɛɛma, ko hinɛ nɛɛma 100 don. 99 Alahu taala y'o lasago ka bila ahibaihi, a teriw a n'a ɲiw, wal muminin ani mɔgɔ minnu ni olu dara Alahu taala la, Alahu taala y'a lasago ka bila olu de. 99 depuis ni an fa Adama na fo ka taa se diɲɛ wuli ma, maa minnu ni olu tugura u ka cidenw nɔfɛ ka tɔn Alahu taala la, Alahu taala ye nin lasago ka bila olu ye. Nka arahimi, arahamani, o ye diɲɛ hinɛ ye, o de labɛnna ka bila bɛɛ lajɛlen. Kafiriw bɛ o la, silamɛw bɛ o la, bɛɛ bɛ o la. O de ye nɛɛma kelen de dira diɲɛ kɔnɔ, o y'o ye. Arahimi, o de ye laharata ye. Ala ka hakili ɲuman Ala k'a d'an ma, ka d'a kan kuma n'a fɔ cogoya de don. Arahman, o de ye diɲɛ hinɛ labɔlen. Kafiri sen bɛ o la, silamɛ sen bɛ o la, mɔgɔ min sɔnna i sen b'o la, mɔgɔ min ma sɔn i sen bɛ o la. Nka rahimi, o ye muminu ta ye. Ala k'o d'an bɛɛ lajɛlen ma. N balima alisilamɛw. Alahu taala ko diinɛ maraba, diinɛ maraba o don, o ye don jumɛn ye? Yomal kiyama, yomal jazayi, sara don. O don ka jugu dɛ. Nka ni Alahu taala y'a nɔgɔya mɔgɔ o mɔgɔ ma o don, Alahu taala ye hɛrɛ k'i ye. Ala k'a k'an bɛɛ lajɛlen ye. Nin don in kumakanw nana a la mun b'a sabati k'a fɔ a tile kelen bɛ bɛn san 1000 ma yɔrɔ dɔ kamisi na a tile kelen han voilà kamisi na alifu voilà 50 san 50 san 50 don yarɔ o ka jan dɛ o tuma nin b'a jira k'a fɔ lahara jɔ don ko nɔgɔn tɛ ko o don mara o don masaya o bɛ Alahu taala de bolo o tuma o dɔrɔn man ka mɔgɔ waaju o dɔrɔn man ka an bilasira ko o tɛ dɔwɛrɛ bolo o tɛ ne bolo o tɛ e bolo o tɛ maa wɛrɛ bolo a bɛɛ lajɛlen bɛ Alahu taala de bolo o tuma o don o sara don ani nɔgɔya min n'o bɛ kɛ o don ani gɛlɛya min bɛ kɛ o don an b'a ɲini Alahu taala fɛ Ala ka an ta kɛ hɛrɛ ye o don ani nɔgɔya o don o de ye an ka ko lasɔrɔ ni nɔgɔma ye n balima sa bisimila. Ee Alahu taala ko o la sa iyyaka na'budu an bɛ e Alahu taala de bato wa an bɛ dɛmɛ ɲini n'an bɛ dɛmɛ ɲini wa an b'a ɲini e Alahu taala de fɛ o tuma nin yɔrɔ la tuguni nin bɛ mun jira an n'an balima alisilamɛw ala ala de kan ka bato iyyaka na'budu don o don adamaden bɛ nin fɔ i ka seli la iyyaka na'budu iyyaka na'budu e bɛ nin fɔ su i b'a fɔ tile 24 heures kɔnɔ i ka seli bɛɛ lajɛlen na i bɛ nin fɔ dɔw la siɲɛ 4 i b'a fɔ dɔw la siɲɛ 2 i b'a fɔ fajiri dɔw de b'o fɔ e ko i bɛ Alahu taala de bato o tuma mun bɛ t'i bila fɛn wɛrɛ batoli la o tuma Ala ka hakili ɲuman Ala k'a d'an ma donc kuranɛ a y'a bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ k'a ban kun wɛrɛ tɛ a la bilasirali kun wɛrɛ tɛ a la f'an k'a dɔn k'a miiri k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ segin Alahu taala de ma n balima alisilamɛw o tuma iyyaka na'budu an bɛ e Alahu taala de bato wa iyyaka nasta'in wa an bɛ dɛmɛ ɲini e Alahu taala de fɛ Ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ o kɔrɔ ye adamaden man ka dɛmɛ ɲini fɛn wɛrɛ fɛ n'a bɔra Ala la ni nin kumakan in fɔra kuma caman b'a kɔnɔ dɛ n balima alisilamɛw Alahu taala kan bɛ mun ma bato kɛtɔ la n'i bɛ dɛmɛ ɲini Alahu taala fɛ k'i k'a ɲini Alahu taala fɛ i kana ɲini musirikuya siraw fɛ fɛn minnu ni Alahu taala tɛ jɛn ni o ye n'o kɛra dɔrɔn o kɔrɔ ye i ye sira bila Ala kana sira bila ni anw ye n balima alisilamɛw. Ee ihdina sirata Ala i ka an kana kana jumɛn de ko don ɛ sirata siratigɛ sanfɛ el mustaqima sira min tilennen de don ni o ye limaniya sira ye o de ye sira la ɲuman ye koyi n'o tɛ bɛɛ lajɛlen hakili la ko i ta de ka ɲi jamankulu o jamankulu n'i y'a ye ale hakili la k'a fɔ a bɛ taa sira min kan o de ka ɲi anw sigilen don misiri kɔnɔ ko Ala Ala kira alayhi salatu wa salam n'i taara jamankulu wɛrɛ nɔfɛ n'a sera olu bɛ taa u sigi u taayɔrɔ la ko olu ta de ka ɲi o tuma o ɲuman ye min ye sa dugawu kɛ Ala i k'an kanda sirata siratigɛ de kan el mustaqima siratigɛ min n'o tilelen don Ala k'an bɛɛ lajɛlen bila o sira kan balima alisilamɛw o siratigɛ in wa an b'o sira de kan koyi o siratigɛ in an filɛ o de kan o de ye an sigi nin kɛnɛ kan bisimila o de ye silamɛya siratigɛ ye. Ee Alahu taala ko sirata lezina olu de ye mɔgɔw ka sira ye o ye mɔgɔw ka sira ye an amta alayhim e ye nɛɛma kɛ mɔgɔ mun kan Ala k'an fara o bɛɛ lajɛlen kan Ala ka nɛɛma Ala k'a kan kan Ala ka nɛɛma Ala k'an kan Ala k'an bila sira ɲuman kan Ala ka limaniya Ala k'a d'an ma dɛ n balima alisilamɛw walahi adamaden n'i ye limaniya sɔrɔ o y'i tilalen fɛn o fɛn ni a nana gɛlɛyara cogo o cogo n'a sɔrɔ limaniya de b'i guider ni k'i sama ni k'i bilasira nka ni limaniya tɛ yen fɛn o fɛn e hakili la k'a fɔ k'o tɛ tɛmɛ ka d'a kan adamaden i bɛ ko caman fɔ ou bien i bɛ ko caman kɛ e hakili la k'a fɔ ko don min nana gɛlɛya min nana gɛlɛya in tɛna tɛmɛ o de y'i bila kumabalifɔ la o de y'i bila kokɛbalikɛ la ka d'a kan e hakili la ko bi gɛlɛya ko a tɛ tɛmɛ nka n'i ye miiri k'a fɔ ko bi bɛ yen don caman de bɛ yen limaniya bɛ tila ka sabati i dusukun na i b'a ye i bɛ lafiya Ala k'an limaniya n balima silamɛw. Ee i kana an kɛ mɔgɔ ɲɔgɔnna ye mɔgɔ mun ni dimi kɛra o kɔrɔ o ye jɔnw ye aliyahud aliyahud Alahu taala ye dɔnni di yahudiyaw ma Alahu taala ye fanga di u ma Alahu taala ye fɛn bɛɛ lajɛlen di u ma ee nka fu wa Alahu taala dimina u kɔrɔ yɔrɔ dɔ la u y'u to o yɔrɔ la ko Uzairun ko ibnullah ko Uzair ye Alahu taala den de. Munna? Ka d'a kan Alahu taala ka fanga ani Alahu taala ka dɔnniya ani Alahu taala ka sebaaya o bonyana olu ma. Uzeri ka saga kunun na, olu ma dɔwɛrɛ ye dɛ, olu ko ko Alahu taala den de don. Nka Alahu taala ye nin kɛ de mun kosɔn? U ka jateminɛ kɛ k'a lajɛ k'a fɔ Alahu taala bɛ se fɛn na, nka olu ma o ye, olu ko ko Ala den de don. O tuma i ma dimi mɔgɔ mun kɔrɔ, i kana an fara o kan. Wala dɔɔnin ani mɔgɔ min n'olu filila, o ye jɔn ye? O ye nasaraw ye. Nasara olu fililen de don, olu ka taasira kɔni aw m'a ye wa? A ye diɲɛ lajɛ bi, san o san livre kura ni forum kɛra, n'u ye forum kɛ ka fɔkabɛn kɛ, u bɛ diɲɛ lajɛ. N'u ye diɲɛ lajɛ, diɲɛ taasira ɲuman min bɛ bɛn mɔgɔw ma waati min, min bɛ mɔgɔ lafiya, i b'a ye bɛn bɛ kɛ o kan ni ka o don gafe kɔnɔ ko o ye sariya ye. Sariya kuranɛ min dun b'an bolo depuis ni Ala kɛra alayhi salatu wa salam, ni Alahu taala y'a tigɛna dugumakolo in sanfɛ, kuranɛ in yɛlɛma ma don a la, yɛlɛma tɛ se ka don a la. Alahu taala y'a garanti ta k'a fɔ kuranɛ in yɛlɛma foyi foyi tɛ don a la. N balima alisilamɛw, o tuma kuranɛ ni foyi tɛ kelen. Ala kana an kɛ yahudiyaw ye, Ala kana an kɛ nasaraw ye, Ala kana an kɛ musiriku ye, Ala k'an kɛ Alahu taala kanuɲɔgɔnw ye, Ala k'an kɛ silamɛw ye. O tuma an bɛ Alahu taala deli o dɔrɔn na, n balima alisilamɛw. Naam. Allahu azim, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Baara ninnu kuncɛlen, an ye an ka kuma galamani tengu an ka maa dama dama la, olu ka nisɔndiya yira kɛnɛ in kɔnɔ. Bayisa Jigi ni ale yɛrɛ min ye misiri in jɔ, a y'a ka nisɔndiya yira. Vraiment, alhamdulillah rabbil alamin, nafa caman sɔrɔ a la, parce que Ala batu, an bɛ Ala deli ni ɲɔgɔnna caman caman ka kɛ yan. Chaque année ni sunkalo kɛra, an b'a kɛ. O kɔfɛ an bɛ dugawu la wula jigi, an bɛ ɲini fɛn fɛn min b'a sɔrɔ a kana hɛrɛ la ni barika la, Ala ka ɲa ka d'a ma. Wa kalan kalan bɛ yan, wa aw bɛ kalan kɛ, an b'a ka diinɛ ɲini, a b'a bɛɛ bɛ kɛ yan. A nafa sɔrɔ, alhamdulilayi, a nafa caman sɔrɔ a la, alhamdulilayi rabbil alamin. A b'a sɔrɔ a fɔli don, a ni ce. Ali Sise, ale fana ye karamɔgɔ ye Torokɔrɔbugu, ale fana ye dakunya fila fɔ an ye. Alhamdulilayi rabbil alamin. An b'a san o san ni sunkalo sera, an bɛ kuranɛ kalan daminɛ misiri kɔnɔ. Tafsir bɛ kɛ, alimami bɛ tafsir kɛ an ye. An b'a ta dɔɔni dɔɔni san o san, don o don an bɛ na, an bɛ dɔɔni fɔ a la. Donc o tuma na ni sunkalo banna tuma min, an bɛ sɔrɔ ka don dɔ kɛrɛnkɛrɛn k'o don labɛn, k'o don kɛ kuranɛ dafa don ye. O don an bɛ sɔrɔ ka silamɛw wele. Nafa min bɛ kuranɛ na, hɛrɛ min b'a la, an tɛ fɛ a hɛrɛ ka dan anw yɛrɛ dɔrɔn ma. An bɛ silamɛw wele ka na fara an kan, an bɛ jɛ ka kuranɛ in kalan, ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. An tɛ dɔn fana ma, an bɛ dugawu kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ ye, ka dugawu kɛ silamɛ bɛɛ ye, ka dugawu kɛ an ka jamana yɛrɛ bi degun min na bi, a dogolen t'a si la. Bon, fɛn jumɛn bɛ se k'an tila? Hali ni ye faamaw yɛrɛ ɲininka bi ko fɛn jumɛn b'an tila, u b'a f'i ɲɛna ko dugawu ni sarakati ko de b'an tila. O tuma o kosɔn an fana tɛ ɲinɛ, an bɛ dugawu kɛ jamana ye, an bɛ dugawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen, inshallah. An ka cɛkɔrɔba Sidiki Jɛnta, n'o ye misiri maakɔrɔ dɔ ye, ale fana ye a ka nisɔndiya jira. Hakilila min ye an bila nin na, o ye diinɛ ɲɛtaga ani ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan kuranɛ laban don. O ye silamɛw ka kelenya, ka bɛɛ wele ka na fara ɲɔgɔn kan. Kuranɛ jigin kɛnɛ, hɛrɛ kɛnɛ don. Kuranɛ jigin kɛnɛ, n'i ye duwawu min kɛ a kɛnɛ kan, inshallah Ala b'a minɛ. Ka duwawu kɛ jamana ye, awa ka duwawu kɛ diɲɛ yɛrɛ ye, a kun de ye o ye. Ni kuranɛ kalanna ka ban, don kɛrɛnkɛrɛnnin dɔ bɛ ɲini ka mɔgɔw wele ka na a kɛnɛ kan ka na duwawu kɛ. An b'a ɲini Ala fɛ, duwawu min bɛ kɛ, Ala ka duwawu minɛ. Alhamdulillah, n'i ye mɔgɔw wele, ni mɔgɔw y'i jaabi, i bɛ Ala de tanu. O ma anw jaabi dɛ, o ye Ala de jaabi. A fɔra de ko kana Ala ka kuma de mɛn ani Ala kira ka kuma sallallahu alayhi wa sallam. O nana o jaabi. Aw tele mɔgɔw yɛrɛw b'o la, an bɛ aw yɛrɛw fo, an nana Ala ka kumakan jaabi. O sara tɛ anw bolo, a sara bɛ Ala de bolo. Ala k'an ni aw bɛɛ lajɛlen sara. An b'a fɔ Ala k'an ni anw bɛɛ lajɛlen sara kɛ alijɛnɛ ye. O tuma na o nisɔndiya de b'an na. An ye mɔgɔw wele, alhamdulilayi, mɔgɔw bɔra ka na Ala ka kumakan mɛn. Yarabi, a fɔra fɔ cogo min na, a mɛnni dama tɛ, Ala ka to an dusukun na, an ka baara kɛ n'a ye. Dakurunya laban, alhamdulilayi, an bɛ Ala de tanu ka sɔli Ala kira kan, kisi ani nɛɛma b'a ye, k'a ɲini Ala fɛ Ala ka ni ɲɔnɔn caya, k'a ɲini aw yɛrɛw fɛ Ala ka barika don aw la, Ala k'a kɛnɛ to. Yarabi, Ala ka na aw komaniya a baraji la. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ɲɔnɔn caya. An nisɔndiyalen don. Ya Rabbi, a fɔra an ye fɔ cogo min na, a mɛn ɲuman Ala k'o d'an ma. Hada, assalamu alaikum warahmatullahi. Kuranɛ ye hinɛ de ye, kuranɛ ye hɛrɛ de ye, kuranɛ ye bonya de ye. An bɛ Alahu taala de ni hɛrɛ n'a hinɛ n'a bonya, Ala k'a kɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen, Ala k'a kɛ basigi ye ka don an ka jamana kɔnɔ ani silamɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen na. Ala ka nin kɛnɛ ɲɔgɔn caya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi.